Mali kunnafoni jamana layɔbagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ yan an nisɔndiyalenba de don ka n'aw ka kunnafoni d'aw ma kunnafoni min n'anw bɛ sigi k'aw d'aw ma don o don an nisɔndiyalenba de don k'aw d'aw ma wa an b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen fana nisɔndiyalenba don k'anw kunbɛn an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Allemagne, Libreville, Gabon, France, Italie, Espagne, Algérie, Abidjan, Sénégal, f'an ka faaba kɔnɔna an dan sera min ma n'an da ma se min ma k'an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la kunnafoniya min an b'o d'aw ma flash bamanankan na don o don n'o kɛnɛ dayɛlɛlen an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 14 san 2022 kunnafoniya daminɛna sa an b'a daminɛ an ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ka kɛɲɛ ni bolonɔbila sɛbɛn min n'o dira an ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ma n'o kɔni bɛ wele ko assise nationale de la refondation baaraw bolonɔbila sɛbɛn o dila an ka jamana ɲɛma ma sa ale kɔni bɔra ka kuma lase min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a y'a yira ka fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni fangajaso fanga min kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ko kɔni sɔrɔla jamana maracogo jugu fɛ ko hukumu de kɔnɔna na sa olu kɔni y'a latigɛ ko walasa ko gɛlɛya bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na ko kuma ta kan ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko hukumu de kɔnɔna na ni assise de la refondation k'o sigira ko maliyɛn bɛɛ kumana maliyɛn bɛɛ y'i fɛla fɔ a kɔni y'a yira ka fɔ sa ko gafe laban min dilen filɛ ale ma ko ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ko Mali kura k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ laɲini minnu bɛɛ bɛ nin gafe kura in kɔnɔ walasa ko Mali kura bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale kɔni y'a yira ka fɔ sa k'olu kɔni ye lafaamuyali sɛbɛn kɛ kuma caman k'a ci ani diɲɛ jamana tɔ minnu bɛ baara la fo ka taa se CEDEAO ani UEMOA mɔgɔw ma ko ka an ka jamana gɛlɛya ko bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye ka halisa ko bɛɛ la ko CEDEAO ni UEMOA kɔni ye ɲangili ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko kɔni b'a yira ka fɔ sa ko anw ma faamuya CEDEAO ni UEMOA mɔgɔ fɛ ko bawo k'olu ka laɲini n'u ka latigɛ tɛ foyi ye ka basigi bɛn ani sabati sigi an ka jamana kɔnɔ cogoya min na k'olu ka laɲini de an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la ko CEDEAO ni UEMOA mɔgɔw tɛ k'o faamuya jamana ɲɛma ale kɔni ye kuma lase kɛ kuma min yɛrɛ n'a y'a yira ka fɔ sa ko fura min n'i b'a di ka banabaatɔ ma n'a t'a furakɛ ko fura sugu kan ka to ka di banabaatɔ ma halisa ko ayi ko fo fura de ka d'a ma fura min b'a ka bana furakɛ ko kɔfɛmɔgɔw jijalen don ko kalataw ka kan ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko kalata man ka kɛ ko ye ko min de ye laada ko ye ko ni kalata bɛ k'an ka jamana kɔnɔ ko kalataw kan ka kɛ kalata jɛlen nɔgɔ tɛ kalata mun na kalata minnu bɛna an ka jamana bɔ nɔgɔ la k'olu b'o baara de la k'olu ka laɲini tɛ foyi ye kalata kura minnu bɛna k'an ka jamana kɔnɔ o kalataw ka kɛ kalata ye kalata min b'an ka jamana bɔ nɔgɔ la k'o de y'olu ka laɲini k'ale kɔni b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko an bɛɛ bɛ Mali kura ko min nɔfɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin gafe kɔnɔ kuma in lawaleya walasa Mali kura bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na. Kunnafoniya filanan sa an ka lasigidenw ka so min kɔni sigilen don Faransi dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguba n'o ye Paris n'o bɛ wele ko consul olu kɔni wele-welekan da wele-welekan min n'u kɔni bɛ k'a ɲini sa an ka jamana kɔnɔden minnu kɔni sigilen don Faransi dugu kɔnɔna na ko gɛlɛya ko bɛ minnu bɛɛ ka carte ɲini na k'u kɔni ka se Paris ko bawo ko baaraw daminɛna ka février kalo tile 11 wa k'a baaraw bɛna to sen na fo mars kalo tile 10 san 2022 in kɔnɔ o kɔni y'a ɲini k'a fɔ sa ko gɛlɛya ko kɔni bɛ mɔgɔ ka carte ɲini la k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se consul la walasa gɛlɛya ko minnu bɔ i ka u bɛ se ka taga bɔ i ka togoya min na ko ani minnu fana bɛ fɛ k'u ta ɲɛnabɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ sa u kɔni ye lasɔrɔli sɛbɛn lasɔrɔli cogo min yɛrɛ an bɛ n'o bila jabaraninw sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen k'o ye cogoya min na. halisa kunnafoni wɛrɛw kun an ka ɲɛmaaba fila sɛgɛsɛgɛ kɔni kɛlen don olu kan o ɲɛmaaba fila yɛrɛ de sa o de kɔni Abijankanw ka jamana ɲɛma n'o ye Alassane Ouattara ye fo ka taa se an ka minisiri ɲɛma kɔrɔ ma n'ale de ye Boubou Cissé kɛ ni kumakan dɔw kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o kumakan min yɛrɛ sa n'a fɔra ko ni cɛ fila in de kɔni ye o kumakan in fɔ o kumakan in kɔni kɔnɔna la a yira la k'a fɔ sa ko jamana ci kuma caman bɛ nin kumakan in kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na sa an ka kiiri sariya so min n'o yɛrɛ bɛ an ka jamana commune naaninan n'a bɛ fɔ ko commune ka tribunal olu kɔni wulila k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ sa ko n'a sɔrɔ ko ni cɛ fila in kɔni nɔ bɛ nin kumakan in na nin kumakan min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ sa n'a bɛ tile 2 bɔ. Minisiri min sigilen don an ka kɛnɛya kunkanko kan n'ale de ye madame Jeminatou Sangare ale kɔni bɔra a ka lafaamuyali kɛ mɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ sa k'a kɔni bɛ lɔgɔkun 2 bɔ ko kunnafoniya dɔw bɛ ka bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o kunnafoniyaw yɛrɛ sa k'a kɔni bɛ ka yira k'a fɔ sa ko an ka Mali
ko kontena fura sɔrɔ ka da ka jamana kɔnɔ denw ma bilen o hukumu kɔnɔna na sa an ka ministre ale kɔni wulila ka taa an ka fura marayɔrɔsoba la n'a bɛ fɔ o ma ko pharmacie populaire a selen ye sa a kɔni y'a latigɛ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i jigi sigi ko bawo ko furaba de maralen b'an bolo fura minnu yɛrɛ b'a to jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogoya min na ko kunnafoniya minnu bɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko don n'a nataw la k'an tɛna se ka fura sɔrɔ k'an yɛrɛ furakɛ ko kunnafoniyaw tɛ tiɲɛ ko bawo ko n'i y'a jateminɛ k'an ka nin fura mara yɔrɔ in na ko furabaw de kɛrɛnkɛrɛnlen b'u bolo mɔgɔw la kɛnɛyali kama an ka ministre min sigilen b'an ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔ na Abdoulaye Diop ale kɔni fɛnɛ bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a bɛ ka galontigiya ka kɛ ni kunnafonidila dɔw kɔni sɛbɛnni k'ale kan n'o kunnafonidila yɛrɛ ye Iran kunnafonidilaw ye a kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni bɛ ka kunnafoniya minnu bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko kunnafoniya ninnu tɛ tiɲɛ k'ale kɔni b'a ɲini Iran kunnafonidilaw fɛ k'u ka baara kɛ baara sariya kɔnɔ ani tiɲɛ kan ko bawo ko jamana kelen-kelenna mago bɛ min na k'o de tɛ kunnafoni kolon ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ma u bɛ ka kunnafoniya minnu di ko kunnafoniya ninnu tɛ tiɲɛ ko bawo ko ale kɔni n'u ka ministre min sigilen n'u ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔ n'ale n'u ye ɲɔgɔn yeli min kɛ k'u si kun tɛ ko wa k'u si tɛna se ka kunnafoniya jɔnjɔnlen di a ko kan ko n'a ma ɲɛ k'u bɛ kuma k'u ka kow ɲɛɲini ka ɲɛ k'u kana kunnafoni kolon sɛbɛn ka bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka mɔgɔw lafili o tun y'an ka Abdoulaye Diop ministre min sigilen n'an ka kɔfɛ kow ɲɛnabɔli ma o tun y'u ka kuma ye ka ɲɛsin kunnafonidila minnu bɛ baara kɛ Iran dugu kɔnɔ halisa kunnafoniya kun kan an ka jɛkuluba min fana bɛ yen n'o bɛ wele ko M5RFP a yirala sa k'olu kɔni tun bɛ ɲɛmaa kura sigi la k'olu ka ɲɛmaa kura yɛrɛ sa k'o tɔgɔ ko Nuhu Bacili o fana sigilen sa u y'a yira k'a fɔ sa k'olu M5RFP mɔgɔw kɔni fana ka laɲini tɛ foyi ye camancɛ fanga in bɛ se ka latɛmɛ ka ɲɛ cogoya min na wa k'olu fana bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka dɛmɛ in don camancɛ fanga mɔgɔ ma walasa camancɛ fanga bɛ se ka latigɛ cogoya min na ka ɲɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka lafiya an ka finitigilamɔgɔ ka ko kun kan a kɔni yirala k'a fɔ sa ko an ka tare bɛ se ka fɔ an ka finitigilamɔgɔ ye ko bawo k'an ka finitigilamɔgɔ kɔni bɛ ka se ka taa kari banbaci wale mɔgɔ camanba de la k'u bɛ ka u daga yɔrɔ camanba de tiɲɛ ko ani k'u bɛ ka se ka fɛn camanba de minɛ ni banbaci wale mɔgɔ ninnu na ko mɔgɔ kɔni bɛ se ka jigiya k'a fɔ sisan nɔ sa ko ni don tɔgɔ la ko ni an ka finitigilamɔgɔ de kɔni kun bɛ siran ko bibi na ko banbaci wale mɔgɔ ninnu kɔni bɛ siran ko bawo ko caman kɔni bɛ ka boli ka bɔ a sigiyɔrɔ la o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa an ka ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga kɔni y'u ka kumakan dɔ tiɲɛtigiya n'o kumakan yɛrɛ de k'a fɔ ko ni fɔlɔ n'an ka finitigilamɔgɔ de kɔni kun bɛ siran ko bi ko siran bɛ banbaci wale mɔgɔw de kɔni fanfɛla la halisa lakana kun kan an ka lakanasoba min n'aw bɛ wele ko 3e arrondissement olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni sera ka taa kari banbaci wale mɔgɔ dɔw la n'olu yɛrɛ kɔni ka baara de kɔni ɲɛnamini fɛn feere u y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni sera ka ɲɛnamini fɛn ba de minɛ banbaci wale mɔgɔw na olu kɔni ka mɔmɔli sen fɛ an ka sugu la n'o yɛrɛ bɛ wele ko goloni na k'olu kɔni taara bɔ ni cɛ ninnu kan ni cɛ ninnu yɛrɛ n'olu ka baara tɛ foyi ye ɲɛnamini fɛn feere kɔ ko hukumu de kɔnɔna na sa k'olu kɔni sera ka ɲɛnamini fɛn minnu la ɲɛnamini fɛn min yɛrɛ n'o sɔngɔ bɛ taa se fo 13 ma u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko bi dɔ yan nɔ k'u kɔni olu kɔni kɛlen n'u ka nɛgɛ kariw la k'u b'olu bolo an ta ma ɲina n'an sera ma ɲina u ka dugu min bɛ wele ko Koto a yirala k'a fɔ sa ko u kɔni pɔnkurajɔ bɛna daminɛ o pɔnkura min yɛrɛ n'a yirala k'a fɔ sa ko o ye mɛtiri 30 ɲɔgɔn bɔɲan ko ye ko o baaraw kɔni daminɛna sibiri donya an ka jamana kɔnɔ ko ni pɔn in jɔli wari bɛ taa se fo 6,000,000 n'a ɲɔgɔnna ma ka kɛ ni maɲinaka minnu sigilen no kɔ kan ani maɲina duguladenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ko o de kɔni y'a to ko ni pɔn kɔni bɛna se ka jɔ pɔn min yɛrɛ n'a baaraw kɔni daminɛna ka ban walasa maɲina duguladen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na n'an taara ɲɛfige sa yɛlɛ k'a fɔ ko ɲɛfige kɔn kɔni nisɔndiyalen ba don bawo dolanci min yɛrɛ n'o ye denmisɛnninw ni kan fɛn ko olu ka dolanciba min yɛrɛ n'u b'o sigi sen kan kuma bɛɛ n'u b'o wele ko dolanci min yɛrɛ kɔni dabɔlen don bɛn kama n'a bɛ f'o ma ko coupe de la paix ko o baaraw kɔni daminɛna ɲɛfige dugu kɔnɔna na o k'a kɛ ni dugumisɛnnin minnu bɛɛ bɛ ɲɛfige da fɛ ko olu denmisɛnninlamɔgɔw de kɔni bɛ n'u kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔngɔ la ka nin ɲɛnajɛba in kɛ min bɛ se k'a fɔ ko tare ko basiki kɔni bɛ ka na ko la halisa an ka jamana kɔnɔ an ta banaba n'an sera banaba sa yɛrɛ la k'a fɔ ko banaba dafɛ dugu 2 kɔni bɛ n'o kɔni sirani ani tubakoro ye ko olu duguladenw kɔni wulila kunu ko k'o sira dilan ko bawo ko sira kun tiɲɛnen no kosɛbɛ duguladenw kɔni yɛrɛ de y'a latigɛ sa ka wuli k'o sira dilan walasa olu bɛɛ lajɛlen ka lafiya a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko o sira in yɛrɛ kɔni bɛ taa se fo mɛtiri kulo 10 ɲɔgɔnna ma o baara min kɛra duguladenw fɛ o baara min yɛrɛ n'u b'a yira k'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen no kɔni jɔyɔrɔ bɛ jamana ta ɲɛ la an ta Kulukoro
Nasara kulukuru sa kulukuru nako sɛnɛ na olu kɔni bɔra ka tari fa baw y'a yira ka fasa ko olu ka nako sɛnɛ hukumu kɔnɔna na ko an ka dun fɛnɛ min n'an b'o wele ko pomme de terre ko kulo kɔni ne kun ye 120 ye ko ala ni nako sɛnɛ sababu la sa ko kulo kɔni 70 bi kulukuru du kɔnɔna ko jaba o kulo kun ye fo 100 ko kulo kɔni jiginna kana fo 60 la ne y'a yira ka fasa ko nako sɛnɛ kɔni bɛ ka to dundan fɛ fɔlɔ sɔngɔ ka jigin kosɛbɛ bi kulukuru dugu kɔnɔna na alisa an bɛ to kulukuru n'an tora kulukuru sa yira la ka fasa k'u ka festival ba min yɛrɛ ni ɲina ta y'o ta ko sabanan n'o tɔgɔ ko an ka ɲa ko baaraw kɔni bɛna daminɛ kulukuru dugu kɔnɔ février kalo tile 22 fo ka taa se a tile 26 ma kunnafoniya min yɛrɛ n'u y'o don sibiri don u ka ɲɔgɔn dalajɛba dɔ senfɛ Mali kunnafoni jabaran layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ka kan bɛ kunnafoni wɛrɛ kɔnɔ kan mais ɲɔn'an ka bɔ kuma kan an b'a fɔ ko bi tɛnɛ bi lɔgɔkun daminɛ an b'a fɔ k'ala ka lɔgɔkun hɛrɛ nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen k'ala k'an kisi lɔgɔkun ɲagata ko bɛɛ lajɛlen ma k'ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn k'ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen k'a to aw sigiyɔrɔ la a k'an bɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan